Fengoro te se ka foyi fengoro ko. Wa te foyi ni fengoro ko mako ye. Dusukasi dɔrɔn. Fengura laban o laban. O ye fengoro de. Ka ni fengoro labara ka ɲa. A se ka kɛ fengura ye don dɔ. O kɔrɔ ye jumɛn? E yɛrɛ ta kɔrɔ ye jumɛn? Fengoro laban labara te se ka kɛ fengura koyi. Kɔrɔ de ɲɔgɔn tɛ. O galon kuma yi dɛ. Jɔn ye nkalon tigɛ? Ne kan t'i ma. Ne ni nkalon tigɛla ya? N ta bɔ yan. I bina an ka dɛ walayi funa sɔrɔ i ma bin. Ne bɛ bin ka kɛ. Nka e ta ɲɛ b'i kɔnɔ. Filanan tɛ wa? A bɛ ta fiyewu. N b'a ta. Makɔrɔ. Nam. Nan kurun dɔ i fɛ. I sigi. Kɔrɔkɛ ko ne. Makɔrɔ. Fɛn bɛɛ ye bonya de ye. O ye tiɲɛ. F'an k'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛ bɛlen bɛ Ala dɔrɔn de la. O ye tiɲɛ kɛ. O hukumu kɔnɔna na ne tun y'a ɲɛnigɛ. Ka ŋaniya ka mun kɛ? I bɛ ne ka kuma tigɛ cogo di? N ye ɲininka de. Makɔrɔ. Cɛbakɔrɔ n'i ye muso fɔlɔ furu. N'i bɛna filanan ta. I k'a laɲini cogo bɛɛ la ka muso fɔlɔ sigi k'a f'a ye. O ye bonya de ye. Ne ye dugutigi de ye. Ka mun b'a ɲɛmɔgɔ tɔ de filɛ. N'a fɔra ne ye dugutigitɔ nin ne ye furu kɛ nin y'a ɲini a san joli ye. Muso kelen. Dugudenw bɛɛ de bɛ ka ne lajɛ. Ne bɛ kɛ taamasiyɛn de olu ɲɛfɛ. Ko ka mun b'a ɲɛmɔgɔ tɔ de filɛ. Ni ne danna kelen ma. Ni bɛɛ ye kelen kelen ta. A dun fɔra ko muso ka ca ni cɛ ye. Ne kun y'a ɲɛnigɛ ka filanan ta. O ye tiɲɛ kɛ. N'i ma bali ne la o. Ja i ka tile fila in na kɛlɛ tigɛ ba kun de ye nin. I ka tile fila in na kɔrɔma tigɛli ba kun de ye nin. Sabula cɛbakɔrɔ n'a nu bɛ kasa wɛrɛ la dɔrɔn a bɛ yɛlɛma de i b'a fɔ ko ŋɔmi. Jɔn ye ŋɔmi? Nga i jija dɛ i k'i sigi a bɛɛ kan. Muso filanan ta ko bɛɛ b'a kɔnɔ. Kana n danga dɛ. Kana n danga dɛ. I hakili tɛ ko min na a bɛɛ de b'a kɔnɔ. O ye i sago min ye i bɛ se k'o fɔ. Ne kɔni b'a ta. I mana k'i bɛ filanan ta dɔrɔn a bɛ mɔgɔ danga. O ye mun kuma ye? E ka daga ka teli minɛ koyi. Ne ba tɛ yen. Min ka di y'o fɔ. Ne bɛ ka kɛta kɛ. Ne ye min fili k'a da i kun. E kɛ na mun na ko ne ma mun kɛ ye. Kuma foyi t'a da ni nin tɛ. N tɛ ne bali ka ne ka ko kɛ koyi. N b'a kɛ hali sini.
Antema. Nse. Oh, Bakari. A kun kɛra di? Ne ye cɛ a mɛnna dɛ. O ye tiɲɛ ye ma. I b'a dɔn kɛ. Ne ye faliba ɲini ka dɛsɛ maa ye. O le la n kun y'an ŋaniya n ko bi n ko ni n bɔra nakɔsɔnyɔrɔ n ko n bɛ taa ɲini ko ka taa lɔgɔ cɛ. Jɛni ye son dabulu kari de. Ne ma b'o kalama dɛ. O tɛ baasi ye. N bɛna tila ka fɛɛrɛ ɲini a la. A kɛ ten. N bɛna nakɔ la fɔlɔ. Bakari. Naamu. A kɛ to yen. Ci dɔ yɛrɛ kun bɛ ne fɛ k'a f'i ye. O ka di. Awɔ, a ka di. I sigi. Baasi tɛ. Bakari. E yɛrɛ b'a dɔn ko si kɔrɔbayara. Ni mɛn bɛ gabugu sisi la ten sa dɛ. O siratigɛ la i b'a jateminɛ k'i ɲɛna kala n'i y'i ɲɛnamuso dɔ ye i bɛ na n'o ye an b'o ɲini ka d'i ma. Ma o ma cun kɔni. Ayi o ma cun a wagati de sera. E yɛrɛ b'a dɔn dugu in kɔnɔ yan nɔ anw ka sɛrɛden si ma muso ta fɔlɔ. Bakari ka n'i ɲɛ ta olu fɛ i n'olu si tɛ kelen e b'a dɔn k'a fɔ k'e ye dugutigi den de. Ma n t'i sɔsɔ nka a kun ka di ne ye halisa i ka wagati di ne ma n'o tɛ kɛ baasi ye. Bakari e kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko ne kɔni kɔrɔbayara gabugu sisi ma ten sa. E kɔni kan k'o jateminɛ ten sa hali ni mɔgɔ ma fɛn f'e ɲɛna mɔgɔ y'a f'i ɲɛna fana i t'a fɛ ka sɔn o ma walima i tɛ fɛ k'i ba dugawu de ɲini wa. Ayi ma o tɛ n ma dabɔ a ka se fo yɔrɔ la n y'i ka kuma mɛn n'Ala sɔnna ma n bɛna ɲɛna kala n'o bɔra min na n b'o da i tulo kan. O bɛ diya n ye o kun y'i wele kun ye. I bɛ se ka taa. Sali. Naamu. Ji de ba ma bɛ yan. Kɔkɛ ne hakili tun bɔra o kɔ koyi. I ma dumuni fana d'a ma. Walayi ne ɲinɛna pewu. Sali. Naamu. O ko sugu man di ye dɛ. I b'a dɔn ne bɛnkɛ ka dilen de ye ne. Ne kan ka hakili to a la su ani tile. N jo t'a la n bɛna hakili to a la. I y'a mɛn n jo foyi t'a la. N tɛna k'a fɔ ko f'i ye. Dugutigi bɔra yɛrɛ ninnu ma koyi. Dugutigi ka saraba tɛ dɛ. Ko mun kɛra tuguni? Kɔkɛ yɛrɛ. Dugutigi bɔ n bɛ muso filanan ko de la sisan. I ko mun? Dugutigi dun kɛra muso ma fisiri walew la kɔni. O kuma muso de y'a fɛ k'a cɛ tɛna muso filanan ta tuguni wa? N ye nin faamu sisan. Banni t'a kelen na dɛ. E de b'i kelen na. Dugutigi ye kariyara ka muso fila ta. Dugudenw bɛna kɛ jumɛn ye? Ko n'i ye fɛn min mɛn baladini da i b'a sɔrɔ k'a bɔra balabada. Nka kɔkɛ n'a bɔr'i ma n bɛ bɛlɛ k'i ɲimi ɲɔgɔn na. Bagabagali ko la. N tɛ ne b'o jagan ko. N ka fɛrɛ dɔrɔn. N b'a ta fo n ka sɛgɛn yɔrɔ min na. Kelen na to a to muso haramu dɔrɔn de ma. I kana filanan ta. I ka furu fɛrɛ ka dabila. Ne kɔni b'a ta. N t'a dɔn min kɔni bɛ k'a to kɔfɛ. Ani tile. Nse. Ma. Aba. Bari. Naamu.
Nse. Ma nte. Nse. Ba. Bakari. Nam. Yɔrɔ jumɛn taga don? Ayma. Baratare don koyi. Ɔ ye mun? I kun ye min fɔ kɛ. Bakari. N'i ye nɛgɛ ta kanga la, I y'a bila kanga la, a tɛ fosi f'i ye ni nɛgɛ kan tɛ. Fɛn tɛ maa min fa kun, a t'a ba kun, kuma t'a yɛrɛ ma. N'i kɔni taara o ɲini kana kɔnɔ, o bɛ mun yɛlɛma don I ka kow la sa la. A jɔlen filɛ n'a singoro, i b'a ko da cuwari kolongo la. Bakari, I ma nin fɔ n ye dɛ. Barajo. Ma. Ma. Nam. Bari. Nam. E kun dɛ. Ma n ye dɔ sɔrɔ. Awɔ. O ɲana dɛ. A bɛ da la. Taa minɛ ka na jina. I tɛlɛ ka na n'o ye. O bɛ diya ne ye sa. Walayi kɛ ko sisi in ma kɔlɔkɔlɔ dɔɔni kɛ. Ma. Nam. A nana. Awɔ a nana. Ala. Bakari kana sɔn ne ma sa. K'i ka taa muso ɲininka I bɛ taa tileganfɛ suruku ta ka na jan. Kana nin kɛ ne la sa walayi. A jɔlen la I b'a fɔ ko yirijugu bɔnnɔ. Ne ka siran a ɲɛ. Bakari, ma tɛ dɛ, e de don. Ma. N b'i lamɛn. Tiɲɛ yɛrɛ la ne t'a fɛ ka don I gasi la. Nka ko in bɛ ɲini ka taa ka ne bolo dan dɛ. Wa I yɛrɛ dun t'i ɲɛnakala dun. Bakari. I ɲɛnakala sa. Dugu falen don muso ɲuman dama dama de la. E b'a dɔn don dɔ I kan ka kɛ dugutigi de. F'i k'a dɔn k'a fɔ I kan ka na ni muso ye min bɛ se ka sigi I kɔrɔ ka hakilina ɲumanw d'i ma ani a ye ko fana ka ɲɛ. Walima di. N y'a mɛn. N'Ala sɔnna n bɛna ɲɛnakala halisa. I timinanja. A bɛ sɔrɔ o. Ala ka dɔ don an garisɛgɛ la. Ne balimamuso. Hakɛ to dɛ. Nche. Aba. E donna yan dɛ. Awɔ ne donna yan. E tɔgɔ? Ne tɔgɔ Nasu. Nasu. Tiɲɛ yɛrɛ la. E ye Nasu yɛrɛ de. Tiɲɛ yɛrɛ la Ala y'i dilan. E bɛ dugu in na yan? Awɔ ne bɛ yan nɔ a bɛ wagatinin bɔ. Ni e tɛ yan dugu den dɛ. Ayi. E tɔgɔ? Ne tɔgɔ Nasu. Nka a bɛ n'a fɔ e ye dunan ye dugu in na dɛ. Awɔ ne donna yan. E bɛ ne dɔn? Ayi ne t'e dɔn. Ne ye Bakari de ye. Dugutigi denkɛ kɔni. Dugutigi denkɛ. Somɔgɔw? Baasi foyi t'u la. Nse. Ba. Nasu. Naamu.
dugutigidenya kɔni n b'a dɔn o ma fɔlɔ na wa o tɛ laban na fiyewu wa n b'a dɔn ko dugu in n'a kɔnɔ fɛn bɛɛ ye ne Bakari ta ye n fa kɔfɛ wa ne bɛ muso furuta ɲini de la Nasun a kun ka di n ye ni mɔgɔ ka woro t'i kunkɔrɔ n b'a fɛ k'i furu ka kɛ n furumuso ye. I kɔni b'a dɔn den ta t'a yɛrɛ o den somɔgɔw de t'a ye n'i sera ne somɔgɔw ma n'olu y'a bila damu kan ne b'o de kan. Tiɲɛ yɛrɛ la o kuma diyara n ye kosɛbɛ nka e somɔgɔw bɛ yan. Awɔ u bɛ yan nɔ. Aw ka so bɛ fan jumɛn fɛ? N'i ye kɔni tigɛ dɔrɔn an ka yɔrɔ b'o kɔfɛ. Kɔ kɔfɛ ayi o ye n terikɛ ka yɔrɔ yɛrɛ de ye nka ne dun bɛ yan nɔ ne m'e ye yen tile kelen o bɛna e tɛ bɔ wa? Ne bɛ bɔ a bɛ sɔrɔ an ka yaalaw de ma bɛn ni ɲɔgɔn ye. Nasun i b'a dɔn kɛ don fɔlɔ min na ne ɲɛ dar'i kan i b'a dɔn ko ne jatigɛra dɛ. K'e jatigɛ cogo di? N'a fɔra ko ne dugutigi dentɔ sunkuru ka kɛ dugu in kɔnɔ yan nɔ ko ne Bakari tɛ min dɔn o de balila n na kosɛbɛ. Ne yɛrɛ kun ma k'a mɛn ko denkɛ bɛ dugutigi bolo nka ne kun b'i ye dɛ. O ye tiɲɛ ye mɛnɛ sabula a bɛ n'a fɔ e ka bɔli man ca o bɛ ladamu de ko fɔ wa ne Bakari yɛrɛ bɛ muso de ɲini min ladamunen don kosɛbɛ. Ne bɛ ɲininka o muso yɛrɛ ka musoya bɛ dafa cogo di? Ne kɔni fɛ muso bɛɛ ka laɲini ye ka furu de ka den caman sɔrɔ. O ye tiɲɛ cɛ dun? N t'o ta dɔn. E t'o ta dɔn. Nasun i ka kuma ye tiɲɛ muso bɛɛ ka laɲini ye furu ye ani den caman sɔrɔ nka o t'a bɛɛ ye dɛ. Muso i kan k'i cɛsiri de i furukɛ k'a mansaw dɔn i mansa ye k'a balimaw dɔn i balimaw ye ka a to a danbe la o bɛ cogo min na cɛ bɛɛ ka ala deli ye yaasa k'o muso nasugu sɔrɔ min b'a hakili to a la ka hakili to a ka kabila la wa ne dalen b'a la e Nasun e bɛ k'o muso ye fiyewu. I ka nin kuma in diyara n ye kosɛbɛ n ye faamuyali caman ne sɔrɔ a kɔnɔna na. Kosɛbɛ i b'a dɔn kuma dɔw la ne Bakari kelen dalen ne bɛ to k'a miiri de an ka furusiri dun an bɛna kɛ cogo di? Ne ye laɲini mun ɲini fɛ o bɔ a sira fɛ ne y'o bɔ a sira fɛ a tɔ tɛ kɛ baasi ye o. Ayi i hakilila tigɛ o la pewu ne yɛrɛ kɔrɔtɔlen don cogo min na wa n b'a dɔn nin bɛna diya ne ka ba ye kosɛbɛ. Ani tile. Nsan tile. An ce ma. Ani tile ma. Sani n ka ɲɛ dɔ fɔlɔ o de don. Awɔ ma. A jula bɔ. A teliya.
Bakari a kɛra de mun bɛ yen Ma, naamu ne b'a fɛ k'i ɲininka. Ni n donni gasi la, n b'i deli ka yafa n ma. n b'i lamɛn Ne ko, e yɛrɛ b'a fɛ ne ka muso sugu jumɛn de furu dɛ? Sabula ne nana ni muso o muso yan, i y'a bɛɛ gɛn. Bakari n'a fɔra k'e kana ni muso ye e fɛnɛ bɛ t'i yaala dɔrɔn ka taa kungo kɔnɔ fɛnw cɛ ka na i nana ni dɔ ye o kɛn bɛ ye ko suruku dɔ in yɛrɛ kɛn bɛ i b'a ko da yɔgɔri kolonka la labanna ta in Payi, ɲininkali fanba yɛrɛ de ye Nasun ta ye. Mun de bɛ Nasun na? e t'a dɔn k'a fɔ ko Nasun ye yatimɛ de ye a tere y'a fa faga k'a ba faga i b'a fɔ o ka n'i fa n'i ba fana faga ya wa Ma, mun de bɛ yatimɛ ni ne Bakari cɛ? min b'aw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ o ye tere juguya yɔrɔ in de a tere de ka jugu n'i ye muso tere jugu furu ka don i ka so a bɛ kɛ sababu ye ka tere yɛlɛ sokɔnɔmɔgɔ bɛɛ la a fɔ kun y'o yɔrɔ de Baasi tɛ. I yɛrɛ ka muso ɲini. N'o tɛ, ne tun bɛ Nasun de fɛ dɛ. Bakari e b'a fɛ k'i bolo su ne ɲɛ la wa wa a tɛ furu ka don yan ne de ko ten a tɛ furu ka don yan ne bɛ fɛ k'i lafaamuya k'i bɔ sira jugu de kan n'i b'a fɛ ka k'i ɲɛnata ye baasi foyi t'a la an ka taa kulokun gɛlɛya fɛ a tɛ don yan n'Ala sɔnna ma Nasun e m'a dɔn ne ɲɛ bɔlen don aw fɛ aw ka nin kanu duman in na ni furu tɛmɛna aw ni ɲɔgɔn cɛ nin na dɔrɔn aw bɛ den barikama de wolo Bakari kuma duman dɔ de bɛ ne bolo k'a f'i ɲɛna Kuma juma? K'o fɔ ne Bakari ye. Nka n t'a f'i ye f'i ka n da f'i ye A bɛ sɔrɔ o ka di kosɛbɛ dɛ. o ka di dɛ O tuma n ye dononjɛ 2 d'i ma. Bakari o ka dɔgɔ e dugutigi den tɔ dɔ fara o kan wa n y'a to i yɛrɛ ma sa e yɛrɛ da mana o kan ka fɛn o fɛn fɔ sa n b'o k'i ye. I yɛrɛ ka dɔ fɔ wa n ye tura 2 di i ka ba mɔ samiya in na. o ka ɲi na n ka f'i ɲɛna I ko cogo di? Emma! Nam! Ma n dafiya sa. Bakari e bɛna ne faga ni jatigɛ ye. Ma ko ne kɛra fa de ye. Ko a kɛ mun ye? Fa! Ma ko Nasun kɔnɔma don. Subahanallahi. Bakari e bolo wa? E bolo? Dankaden mɔgɔ maloyala den. I bɛ tila ka n'i ɲi wɛrɛ n'aw la i b'a fɔ ko falisiw salen. Gan tɛ jigin e la. Den mana kɛ cogo o cogo dɛ a kɛra fa de ye. N'i ye cɛmannin ye cogo o cogo a fa de don. I bɛ tila ka n'i gɛlɛ wɛrɛ na i b'a fɔ ko falisiw salen. Mɔgɔ kumasuliden mɔgɔ maloyala den. Dankaden ka munumunu ka kolonkalan kɛ k'i kun ci sisan. N'i sen fiɲɛ ye yan don o don ne ye bɛlɛ ta ne ka so kɔnɔ yan don o don n'i m'i kun ci i k'a fɔ ma tun masa maloden masa danbe bɔnnaden kumasuluden fugofugo dabakala e ma miiri ka taa kɔnɔ da maa si la dugu belebeleba in kɔnɔ fo falatɔ yatimɛ nka n tɛ fosi f'i ye o i ma ne malo walayi i yɛrɛ de malo i ma ne malo i y'a k'i fa de la dankaden fugofugo dabakala n t'a ɲɛ n fa ye n t'a ɲɛ n ba ye n t'a ɲɛ n yɛrɛ ye mɔgɔ dusukasila n tɛ foyi f'i ye o. Ante ba? Aba anti. Aba. Ntato mi. N b'a fɛ ka taa fura dɔ tigɛ ka na di misiba in n'a den ma. Ayiwa, o ka ɲi. Awɔ.
I hakili to a la dɛ. N'Ala sɔnna. A bɛ ka fari sɔrɔ sisan. Awɔ. N bɛna fɔlɔ. Bakari. Naamu. I ni ba bɛ mun mankan na? Ba. Naamu. Ne yɛrɛ tɛ ka foyi faamu maa la sisan. A bɛ wagati bɔ maa kun ye ne lasigi k'a fɔ ɲɛna ko e n'a kun farala ɲɔgɔn kan ko n ka ɲɛnakala ko ni ye muso furuta min ye ko n kan'o yira. Kosɛbɛ kɛ. A bɛ muso 3 bɔɲɔgɔnko bɔ sisan ne nan'o yira maa la nka a y'u bɛɛ gɛn. Ka da mun kan? Ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn fɛn o fɛn mana yira maa la a bɛ fiɲɛ dɔ sɔrɔ ka fɔ o ma. Labanata in yɛrɛ n t'a dɔn n'i bɛ Nasun dɔn. Nasun jumɛn? Ba musokura ka lamɔden kɛ. Dunanmuso min nan'o fɛ yan? Dunanmuso min nan'o fɛ. Npogotiginin yan? Kosɛbɛ. Mun b'o la? Maa ko ne ma ko Nasun ye falatɔ ye ko ni ne tɛ se ka furu kɛ. Ne ko ale tɛ se ka yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲɛnama de ye wa? Ale ni ne kuma bɛ fɔ ka ban? N ko e yɛrɛ k'i ɲɛ kalakala. Anw ta ye min ye n'anw ye min ɲini a bɛ fɔ ko man d'aw ye. N ko e yɛrɛ k'i ɲɛta ɲini n'i ye ɲɛta sɔrɔ waati min i bɛ na an bɛ taa kuma kɛ. Ne nana ni min ye n'ale ko k'o man ɲi o ma falata bɛ se ka mun bɔ maa la wa? Ne yɛrɛ y'o kelen de fɔ a ɲɛna n ko yala n ko mun kelen pe de b'a to a bɛ ban ne ni Nasun ka furu ma ka d'a kan dɔrɔn ko falatɔ don. Yala falatɔ ani ne Bakari mun b'an cɛ? Foyi. Maa de b'i laban dɔn wa? Ale min ye denwolomuso ye ale bɛ se ka ban e n'o ka furu ma cogo di ka d'a kan ko o ye falatɔ ye wa? Ale b'a laban dɔn. Min kɔni kun ka di ne ye i ka kuma maa fɛ i k'a n'a hakili yira ɲɔgɔn na sabula Nasun ka di ne ye. Bakari. Naamu. Nin waati in na n ko n tɛ se ka layiru d'i ma k'a fɔ ko n b'a kɛ tan nka n bɛ kuma a fɛ. O bɛ diya n ye kosɛbɛ. I hakili latigɛ. N y'a mɛn. Ne bɛna fɔlɔ. Ka segin ni ɲuman ye. Ami. Ne ye muso dafalen de wa dugu bɛɛ bɛ n dɔn o siratigɛ la bɛn kelen ka nakun f'i ɲɛna ne den tɛ se k'e ɲɔgɔnna muso terejugu sugu furu abada. Mamuna Ka d'a kan e ye fala de ye fa t'i fɛ ba t'i fɛ ne denkɛ tɛ se k'o ɲɔgɔnna muso sugu furu fiyewu. e bɛ se k'i ɲɛ jɔ ne ɲɛna cogo di ka ɲɔgɔn dusukasi kuma fɔ ne wa ka tila k'i ban ko Bakari tɛ ne furu. Nasun i tulo dayɛlɛ i ka na mɛn kosɛbɛ Bakari kan ka kɛ don dɔ dugutigi de ye a tɛ se ka muso furu muso min tere ka jugu a ka kan ka muso furu ani min ka ɲɛnamaya bɛ taa ni ɲɔgɔn ye don n'a nataw la. N tɛ se ka taga sɔrɔ ma n yɛrɛ f'i ye ne ye nɔngɔn masakɛ denmuso de ye kɛlɛ de binna an ka dugu kan o de kɛra sababu ye ne masaw fatura ni o tɛ e ɲɔgɔnna muso foyi t'i ɲɛ jɔ ne ɲɛna ka ɲɔgɔn dusukasi kuma fila fɔ ne ɲɛna. Nasun. Bakari mun de bɛ yen nɔ?
Nasu a lajɛ i ka wagati jan sa walima ne nana o de ma jigin I ba ye kuma min fɔ a ma k'i kɔ a kɛra i yɛrɛ ɲɛ bosonni ɲɛna a ka kuma kun fɛsɛfɛsɛlen don a ko k'a tɛ fɛ k'an ye i nɔfɛ ko n tɛ k'i furumuso ye o ɲuman ye min ye n to yen. Nasu n'i deli yafa ne ba ma a kun man kan tɛ fiyewu ka ni ɲɔgɔnna jigitigɛ kuma f'i ɲɛna nka a bila tɔɔrɔ minɛn dɔrɔn kɔnɔ dusukasi de bɛ mɔgɔ bila ka nin bɛɛ fɔ sani an yɛrɛ k'an jɔ yan an ka don so kɔnɔ. O banna o bɔ n ka da. Nasu bɔ an fɛ yen. Nasu Nasu Sinjɛ Nam. Yiriba Makɔrɔ Nam. sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye an denkɛ ka ko don n'o ye Bakari ne yɛrɛ ni Makɔrɔ an sigila ka kuma kabi bi ma se n ko an k'a lajɛ sa an denkɛ ni sera muso furu ye an ka muso ɲini k'a d'a ma Sinjɛ e b'a kalama bi denw ka ko don Kosɛbɛ. ne yɛrɛ sigi ka hakili jagabɔ n ko n'i ko i bɛ muso ɲini bi den ye a b'a fɔ k'a t'o fɛ ko f'a ja i ta Kosɛbɛ. ne ko la sa n k'a k'i hakili jagabɔ a lamunu n'a ɲɛ ye min ye a ka na an k'o ɲini k'o d'a ma Tiɲɛna a n'o ka kan. n'i nana ni min ye n'i y'a ye i nana ni min ye i b'a sɔrɔ ne bɛnna n'a ye dɛ o tɛna s'a fɔ ko kuma bɛ caya dɛ ne de ko la sa n ko bi ta n'i y'a ɲɛ wele ka na an ka kuma ko kan ka da kan Bakari nana ni min ye Makɔrɔ ko k'a to ka na ni kelen ye ka na ni fila ye ka na ni saba ye ko fiyewu npogotigi min nana ba musokura fɛ yen dunanmusonin Fimani. Nasu Awɔ. a nana n'o ye a ye nin ko k'a to fiyewu ko ye faratɔ ye faratɔ bɛ se ka ma bɔ maaya la wa wa den in ladamu n'o ye cogo min ko basima wɛrɛ min ye Bakari nana ne lasigi kunun ko deni ye kɔnɔ sɔrɔ ale fɛ Makɔrɔ ko k'o t'o furu o bɛ kɛ cogo di Ayi. O kɔni o tɛ ko ɲata ye. e den ye kɔnɔ sɔrɔ wɛrɛ den fɛ e t'o ɲini k'o dilan dɛ e ko k'e t'o fɛ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye aw ka kuma fɛ a ka sabali dɛ mankan nege tɛna dɛ A ma se. ne dugutigitɔ n'a fɔra ne den ye den sɔrɔ wɛrɛ den fɛ ka tila ka ko k'o ma furu o ka yɛlɛ n'o den ye bɔlɔn fɛ ka yɛlɛ ne bɛ se ka ɲɛkɔrɔ ka mɔgɔ lajɛ cogo di Tiɲɛna o cɛ man ɲi. O cɛ man ɲi fiyewu. a ka sabali han Makɔrɔ. Nam. F'i k'a dɔn k'a fɔ maaya ye sababu de ye. Ni sababu nana i b'a lajɛ ka tagama sababu nɔfɛ o kɔni ko in gansan tɛ sabula dugu in sigilen tile ka se bi ma cɛmisɛnnin foyi ma ni ɲɔgɔn na kɛ nka n'a ma ɲɛ a kɛra an bɛ fɛɛrɛ de kɛ koyi a bɛ ɲɛ cogo min na ni malo ti bɔ a la an b'o de kɛ wa n bɛ min f'i ɲɛna den in n'a ma don ni denmuso in ma don e maakɔrɔ de t'a lagosi ye dɛ sabula ni tɛgɛ ɲɛsinna den in na a bɛ n'a fɔ tɛgɛ ɲɛsinnen e de la. Sunjɛ i la kuma na tigi tɛ Makɔrɔ f'i k'a dɔn k'a fɔ ko hakɛ bɛ den ni a masa cɛ kosɛbɛ a nana ni kelen ye i ko kun finnen don a nana ni filanan i ko kun jɛlen don i k'a lajɛ i ka jisuma k'i kɔliji la k'o bɛɛ ye sababu de
N'i y'a ye Bakari sɔnna ka nin kɛ a sun bɔr'i la dugu in sigilen nin bi cɛ ni ɲaŋo ma deli ka kɛ. An yɛrɛ ka kuma don den cɛmannin tɛ kɛ foyi y'a fa kɔ. O ye kumaw ye ten. O kɔrɔ ye jumɛn ye? O ye kumaw e k'i ma kun sa e k'i ma kun Makɔrɔ i bolo tɛ dusu la i ka sabali e de bɛ diɲɛ koyi f'e ka sɔn ka ŋɔɲɛ de ku i tulo bɛra wa sɔn denmuso in ka dun i bɛ to i mɔden ka wolo fiɲɛ fɛ wa musokɔrɔba bɛɛ lajɛlen ka ala deli ye a mɔden ka wolo a kɔrɔ nka ni e sɔnna i mɔden ka wolo bɔlɔn fɛ don dɔ bɛna se i bɛ nimisa den nɔfɛ dɛ wa ɲan'a ka so ma i fili kuma na dɛ an filɛ waati de la i k'a gɛrɛ i la ne nin waati in y'i jɛ i tɛ ko in na bilen dɛ e ka sabali e de ye sabalibaa ye ni e sera ka sabali ko in bɛ kɛ kɛcogo ɲuman na i tulo b'a la wa n ko furu yɛrɛ waati de kosɛbɛ cɛmisɛnnin muso bɛ girin kɛ waati min na o ye furu kɛ waati de kosɛbɛ n'o tɛ n'a fɔra e ka muso ɲini 1 2 3 i b'a dɔn kɔni o ye kunnaja kɔni ne y'i pa ɲɛ jɔ k'o to furu ni bɛɛ banna la dun a b'a furu sa ayiwa n'aw ko ten n bɛ miiri jaabi min mana b'o la e fɛnɛ sa ka n'o ko bila miiri ko dagajanda la bilen koyi a fɔra e ɲɛna cogo min na a to ten o tɛ miiri kun bɔ ne yɛrɛ kɔni bolo nin ko bannen don ka n'o bila miiri kuntagalajan minɛn kɔnɔ bilen koyi Makɔrɔ ala jɛ koyi maya ye hakili ye dɛ ayiwa n jɛna furu ka kɛ a bɛ se ka na ayiwa basi tɛ dugutigi kɔrɔfɔ tɛ nin ye sa kuma diyara n ye ni den nana an bɛɛ ka kolokolo de b'a la kosɛbɛ muso in kɔnɔma don den min na a bɛ kɛ min ye an si t'a dɔn n'an y'a to a ka taa n'a ye bɔlɔ fɛ dun o tɛ ko jɛlen wa an bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye kelen de a bɛ kɛ min ye an si t'a dɔn terejugu den bɛ kɛ mun ye terejugu den o ma ɲi da dɛ f'i k'a dɔn ko ɲuman bɛ bɔ juguman na juguman bɛ bɔ ɲuman na kosɛbɛ maa bɛ maa tere dɔn wa n ko ye kuma kɔrɔmaw o tɛ tiɲɛ kɔrɔmaw ye kosɛbɛ sani kuma in ka tiɲɛ ne foli di Makɔrɔ ma sabu a sɔnna an ka kɔrɔfɔ ma ani ci a yɛrɛ Makɔrɔ i ni ce koyi i y'an bonya a diyara n ye kojugu sabula maa ɲɛnama bɛɛ lajɛlen ka ala deli ye bonya ye bonya tɛ ko o ko la kana don a da fɛ Makɔrɔ i y'i ka bonyamasegin dɔ koyi a diyara n ye kojugu dugutigi kɔɲɔ yɛrɛ na caya e fɛ o ko la sa dɛ nin ye ko daminɛ wali daminɛ de ye o ayi Bakari ta mana bɔ yen tulu bɛ se yɛrɛ ma kun wɛrɛ t'u la nin kɔ koyi kɔrɔ a tulo kɔni t'an na i ka ba fɔ e bɛ siran mun ɲɛ Najɛ i nana du kɔnɔ nin y'a kunɲɔgɔn kelen de i b'a la ka du kɔnɔ ko jateminɛ kosɛbɛ ka ɲi ne ka du kɔnɔ yan ala ye den kelen dɔrɔn de nɔgɔya n ye n'o ye Bakari an nin bɛ du kɔnɔ yan wa an ka du kɔnɔ yan bɛn ni kelenya dɔrɔn de b'an ni ɲɔgɔn cɛ k'a f'i ye Bakari n'o ye ne den kelen ye i bɛ Bakari kɛ i n'a fɔ i woloden a n'a muso an bɛɛ lajɛlen dama ka kan du in kɔnɔ yan i y'a faamuya Mage n y'i ka kuma faamuya wa diyara n ye
fɛn bɛ kɛ sababu ye ka bɛn ni keleya bɛ du kɔnɔ yan n b'o k'i ye. a ye ne bɔ dɔ sa o diyara n ye. Bakari. Bakari. Na bɔ jiginɛ kɔnɔ ka fɔ ni kɔni t'o bannen kelen. Faden sago hali ala ma taa dumuni o fana ni tere juguya. Kana foyi fɔ a ye dumuni ba kɛ ani bu ba kɛ dɔrɔn ne kuma furu ka don yan wallahi kɔngɔ kun b'e faga falatɔ den o de sababu y'a to i y'a kɛ ne denkɛ kɔnɔ walasa i ka don yan i kana sɔrili kɛ yan sabula ɲɔ caman bɛ sɔrɔ yan ni k'a don i kɔnɔ miiri bali tasi bali kɔnɔ wo kelen koda tɛ ɲɛna ko mɔgɔ wɛrɛ tɛ fɔ e kɔ dɛ hakili tankɔrɔ tu ne tigɛr'e la o ni to ten tu ne tigɛr'e la o. Nasu a dun kɛra cogo di mun kɛr'i la Bakari foyi ma kɛ n na. i bɛ kasi la i ko foyi ma k'i la e ni jɛn de bɛ ɲɔgɔn na Bakari e yɛrɛ ɲɛ b'a la i ba bɛ ka min kɛ ne kan i b'a dɔn co i ba bɛ ka min da ne kan so in kɔnɔna na yan. Nasu o kunna ma kɛnɛyara ne kɔfɛ yan wa ko bana wa bana labɛnnen komu fa de b'i la ko bana labɛnnen de wa Nasu f'i k'a dɔn sani ne k'i furu i ye layidu ta ne ye k'i bi hakili to ne Bakari la ani ne mansaw wa n tɛ jɛn n'a ye fiyewu i ka nin ɲɔgɔnna kuma fila fɔ n ba ma i tulo bɛ n ka kuma na ne ma ɲinɛ n ka layidu kɔ wa ne bɛ nakun dɔ du in kɔnɔna na yan ne b'a dɔn ne ka ɲi ka hakili to i la o n'i mansaw nka f'i k'a dɔn ko nin bɛɛ ye maga ko labɛnnenw de. Maka ko labɛnnen baasi tɛ n'a tolila a kasa bɛ bɔ n'a ma ɲɛ ko ne sen ma kɛ furu in na n ka sɔn e ni hɛrɛ de farala wa sen bɛ Bakari yɛrɛ la koyi kabini n'a ni Bakari ye ɲɔgɔn dɔn a ma ne sago kɛ tuguni wa o kɛra sababu ye ka yɛlɛma don ne ka du kɔnɔna ko bɛɛ lajɛlen na nka n'i y'a mɛn i ɲɔgɔnna dɔnkɛlaba tɛ i tɔɔrɔ fila de bɛ dugu la n bɛ wuli ka se soma Bafin ma ko ko bɛ nin ko in na a ka den nin kɛ ne karaba n'i y'a mɛn Bakari b'a fɔ ko Nasu a bɛ nin na de a k'a si latunu pewu o ye ne ka hakilina de n'o kɛra ne makɔrɔ bɛ lafiya kosɛbɛ
An cɛ Soma Bafin. Aba an cɛ. Soma Bafin. Ne nakun tɛ dɔwɛrɛ ye k'an buramuso si latunu k'a bɔ diɲɛ kɔnɔ. I buramuso tɔgɔ. A tɔgɔ Nasun. Nasun. I hakili latigɛ. I seri seyɔrɔ la. A bila i kunna k'a fɔ ko nin bɔra ka ban. N bɛ tile 3 dɔrɔn de d'i ma. I bɛ segin ka na ka jaabi di yan. Taga! Ne Soma Bafin. Ne t'a tu ka nɔ. A jara bunadamadenw. A ma diya o. Ne bɛ n seko kɛ. Hali Ala se t'o la. Kono bukan dimne. Mugo te dugare mana la ya. Mugo te. Ma. Nam. A kɛra cogo di? Bakari ena ko ɲana koyi. Mun kɛra? Ma. Nam. A kɛra cogo di? Kabini ne Nasun ka to in dun. Ne kɔnɔ tigɛ sɔn dɛ. Nasun? Ne ma dala. Nasun tɛ wa? N'a ma donkɔnɔ mugu dɔɔni k'a la dɛ. Ko donkɔnɔ mugu wa? Awɔ. E mun kɛ ma ka dumuni na? Ne wa? Mama b'a bɔ k'a fɔ sisan k'e ye donkɔnɔ mugu k'ale ka dumuni na. Bakari. I b'a dɔn ne kɔni tɛna sɔn o ma o. I tɛna so. A ko ne tɛ k'a dimi nin yan. K'a tɛna sɔn o ma wa? K'a y'a k'a la de. Mɔgɔ bɛ lakala tigɛ. Yɔrɔ ne kuma ne fɛ ka dɛsɛ Nasun. Tiɲɛ tɛ yan. Bɔ ka du kɔnɔ. Tere jugumuso in. I ma bɔ yan. Ma. Naamu. Wuli. Buramuso a dun kɛra cogo di? Ba fosi ma kɛ. I jɔlen bɛ dɛnɛnkɛrɛ fɛ kasi la k'i foyi ma kɛ? A kɛra cogo di? Bakari de ye ne kɛ. K'i ye mun de kɛ? Ma ko k'ale tilala dumuni na dɔrɔn k'ale kɔnɔ y'a dimi. Ko ne ye kɛ n kɔnɔ k'ale ka dumuni na. Ne ko mun de bɛ makɔrɔ bila nin ko sugu ninnu na? I woloden musow ka tila k'o kɛ k'i ɲɛ tana o ye?
nka mɔgɔ tɛ Bakari de don. An ka taa du kɔnɔ. Ma, Naam. a bɛ nɔgɔya mɛn. Bakari, ne ma dala ni min nɔgɔya dɛ. A bɛ nɔgɔya n'Ala sɔnna ma. A bɛ nɔgɔya. Bakari, Naamu. ne ba b'a fɔ cogoya min na. Ko ni bana in ye tiɲɛ ne. Ba. N kɔrɔ fari dɔ a ma fisa. Ala ka nɔgɔya k'a ban pewu ka fari segin i yɛrɛ ma. N bɛ taa dugu kɔnɔ ci la ka na. Bakari, Naamu. ne ba b'a fɔ cogoya min na. Ko ni bana in ye tiɲɛ ne. Ko kabi ne mamuso. Ko bana in kɛra o sababu ye. Bana in ye ne minɛ. Denmisɛnninya la. Ni tɛna k'a laban ye wa? Ayi, ma kan'o fɔ sa. Kan'o fɔ. A ma nɔgɔ dɔɔnin yan. A ni sɔgɔma ba. Ba. A ma nɔgɔ halisa. Ayi, a ma nɔgɔya dɛ. Ba. A bɛ n'a fɔ fɛn in tɔ bɛ ka juguya ka taa fɛ de koyi. Wa a kunkolo yɛrɛ ka kalan cogo min na. N bɛ teliya ka taa kulu la. N bɛ taa fura dɔ ɲini ka na. Baasi tɛ. Ma, a bɛ nɔgɔya mɛn. N'Ala sɔnna ma. Awɔ. Bana min ye e mɔmuso faga. O tɛ se ka kɛ sababu ye k'e fana faga. Aw ni tɛ kelen ye o. I y'a mɛn? Nasun tɛ wa? Seri ma mɔ wa? Nana ye. I teliya sa. Ne ka sumaya dɔɔnin. Adiya. Ma, a ma fisa. Ayi, a ma fisa. Ma yɛrɛ kɔni. Ale fɛ ko bana ni nin bɛ fankelen fɛ de koyi. A kan'o fɔ koyi. Ma, bana ni nin tɛ fankelen fɛ sa. E ka seri min bani. A tɛna kɛ. A bɛ tɛmɛ o. Seri min. A kɛ dɔɔnin. Ma. Ala. Nasun. Ne kun ye fura min d'e ma o ma sigi ta la wa? Ne y'a sigi sisan. Seri minɛ. K'a fɔ a bɛna se da la. Ma. I t'a lajɛ i ka seri dɔɔnin min. O bɛ kusaya koyi. A bɛ nin kɛ cogo di sa? A bɛ nɔgɔya sa. A bɛ nɔgɔya. Ne ma da la ko nin bɛ nɔgɔya tan koyi. Ko nin ye bana gansan ye. Ne ma da la fiyewu. Na i sigi yan tan. N terikɛ ye dɔnnibaga dɔ yɔrɔ fɔ n ɲɛna. N bɛ taa bɔ yen nɔ. N'a kɛra cogo min na. Ma. I jɛ a bɛ nɔgɔya mɛn. N bɛna y'a mɛn. I k'i hakili to a la. Naamu. Ni mɛnna a bɛ k'i kɔ dɛ. Ayi ma kan'o fɔ sa. Bana ni nin tɛ fankelen fɛ koyi. Kan'o fɔ i y'a mɛn. A bɛ nɔgɔya. Na. Ma, n bɛna y'a mɛn. Bakari, kana mɛn dɛ. N tɛ mɛn fiyewu, i y'a mɛn. I hakili to a la, i y'a mɛn. N bɛna. Taa ne i ka seri dɔɔnin min. Ayi. A bɛrɛbɛrɛ a bɛ sunɔgɔ, i y'a mɛn. Ma, n bɛna, i y'a mɛn. I teliya. Bakari. Naamu. Ne ko i ba fari dun. Ba. A kɔni bɛ dina fɔ don o don dɔ de bɛ ka fara mata in kan. Kunu an kɔrɔ. N bɔra dɔnnibaga dɔ fɛ yen nɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la ba, a ye kuma dɔw fɔ. A tɛmɛna ne yɛrɛ dɔnyɔrɔ kan pewu. O ye kuma jumɛn? I b'a dɔn bana min filɛ mana nin. Bana gansan tɛ fiyewu. I b'a fɛ ka mun de fɔ? A ko n ma ko bana min filɛ mana nin ye
k'a yɛrɛ b'a a bana sun yɔrɔ dɔn. A b'a sun yɔrɔ dɔn? Kosɛbɛ. K'a yɛrɛ ka baarakɛ nɔ de seginnen filɛ a ma. K'a kun b'a fɛ ka Nasun faga. Ko Nasun ka Alabato ko o de seginna a yɛrɛ mɔ tan. A ye fɛn caman fɔ dɛ. Ne ko n ma bila nin koso ninnu na. K'i nin da waliden nin kan n y'a fɔ a ye a k'a to yen, a k'a to yen, a k'a to yen. Nka kɔlɔnjugu yiri a bɛ kari a yɛrɛ kɔnɔ. A ko ne ye furamugu dɔ di yan nɔ ko n k'o d'a ma ko ni Ala sɔnna a ma k'a bɛna kɛnɛya ko nka ko o t'a bannen fiyewu ko fo a ka segin ka dugumɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ye kɛwale jugu min kɛ k'a da dugumɔgɔ bɛɛ lajɛlen tulo kan ko n'o tɛ ko tile 3 k'a bɛ diɲɛ to. Bakari, i ba de don nka a ni nin ka kan han juguya tɛ foyi ɲɛ mɔgɔ ye kabi y'i da don nasɔngɔ kuma la don min fɔ bi n ye kuma bɛɛ fɔ a ye den to yen den to yen fɛn min b'a ko i t'a dɔn i yɛrɛ denwolomuso de e bɛ sigi nin da waliden nin kan cogo di ko f'i ka dankari u ka kow la n'a ye min sɔrɔ a y'o ɲini nka o tɛ baasi ye n bɛ tila ka jeliba bila a bɛ duguden bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a fɔra cogo min na an b'a kɛ ten. Baasi t'a la wa ba i tɛ min kalamu a kana k'i kɔnɔ ko Nasun ye muso gansan dɔrɔn ye dɛ i bɛ nɔngɔn dɔn kɔni. Nɔngɔn? Awɔ. Nɔngɔn masakɛ denmuso de ye Nasun ye. A yɛrɛ ka kuma la ko kɛlɛ de y'ale mansaw fa k'o de y'a se an ka dugu in na. Ne kɔni fɛ diɲɛ ko bɛɛ ye Ala ta de ye. I bɔra masakɛ bonda i nana dugutigi bonda ne kɔni fɛ o ye Ala tanu de ye. O ye Ala tanu de ye. Nka maa tɛ fɛ k'a faamu. Bakari nin bɛɛ kɔfɛ a bɛ tila ka faamuya f'a k'a bila kunna ko diɲɛ tɛ tile kelen ko ye diɲɛ kun taara ka jan maa si tɛ se ka don maa si ni i ka hɛrɛ cɛ k'i bɛ tila ka ko diya o tigi ye nka a fɔra cogoya min na an k'a kɛ ten. Baasi t'a la n bɛna fɔlɔ. I ni ce. A mɔna n y'a fɔ i k'a kɛ cogo min na i y'a kɛ ten kɔni i m'a bɔ ni fɛn wɛrɛ ni galama in tɛ. A minɛ tan. Ala ka nin k'a fura ye koyi. Ma i tɛ wuli i ka fura min. Ne ka ɲi fura ko dɔ. Wuli i ka nin min koyi nin fura bɔyɔrɔ ka jan dɛ. Wuli i ka nin min. Wuli. Fura nin yɛrɛ. Wuli sa wuli. Bakari o b'a bɔ koyi. Dɔɔni min sa dɔɔni min. N y'a f'i ɲɛna a ɲaga bɛ kɛ cogo min na n y'a ɲɛf'i ɲɛna. Sunjɛ n'i y'a ye dugu cɛ ani muso ka bɛɛ lajɛlen wele aw de danaya danne ka ne kɛ dugutigi ye n'i y'a mɛn ɲɛmaa kɔmaw de don
wa ɲuman tɛ se ka kɛ foyi ye ni komɔgɔ tɛ ni cɛw fara ɲɔgɔn kan ko min na ni musow t'a la tɛ ja ni musow fara ɲɔgɔn kan ko min na ni cɛw taara a tɛ ja f'an ka dɔn ko cɛw ni musow ɲɔgɔn t'a la de o de bɛ dugu ja latigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye n'o ye ne furumuso ka ko ye a bɔra ka waleya dɔw kɛ sisan waleya min kɛcogo man ɲi n ye bɛɛ lajɛlen wele k'a lakari o de ye a ka ɲina yafa deli kɛ n buramuso fɛ n'o ye Nasu ye yana ka yafa deli a ye min kɛ a b'i da dɔ la k'a fɔ jama ye ka sɔrɔ ka yafa deli o de latigi kun ye ayiwa baasi tɛ makɔrɔ kɔrɔfɔ b'i bolo baasi tɛ i n'a fɔ kɔkɛ y'a fɔ cogoya min na ala lajarabi de binna ne kan ne kɔni ne bagara n buramuso ma a ma fɛn kɛ n na dɛ i ye ko kɛlɛ kɔni don maanifin si ka ɲɛnamaya tɛ maa bolo a bɛɛ bɛ ala de bolo ne ko k'i tɛ fɛ ka dɔ ye ɲɛnamaya la o y'i jɔlen ala jɔyɔrɔ la dɛ o siratigɛ la ne de taara soma bafin sɛgɛrɛ kulu la n ko n b'a fɛ a ka n buramuso Nasu si la tunu k'a bɔ diɲɛ kɔnɔ ala yɛrɛ y'a kɛ sa Nasu ma se ka si latunu si latunu da ɲɛsira ne yɛrɛ ma ne kɔni tun b'a fɛ aw ka fara n kan ka yafa deli Nasu fɛ a bɛ se ka jɛn n ma cogoya min na n tɛna segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan fiyewu ɲɔmuri ye suma kojugu ni a bɛ laban du dɔ kɔnɔ kɔngɔ la dɛ o siratigɛ la n'i bɛ janfa kɔlɔn sen a sen i k'a fɛrɛ ayiwa Nasu kɔrɔfɔ tɛ nin ala bɛ deli ala bɛ sɔn zan ko maninfin sen fila yafa i ba ma ɲɛnamaya dabɔra o de kama n'an yafara ɲɔgɔn ma kow bɛ ja kosɛbɛ wa ko dɔ de bɛ kɛ ka dɔ ladi i tulo b'a rɔ yafa i ba ma Naam. I ma fosi kɛ ne na nin bɛɛ bɛ furu kɔnɔ ne yafar'i ma n dɔgɔnin e sɔnna ka yafa o diyara n ye n b'i fo ayiwa dugutigi kulo kunnadi o de bɛ ladilikan mɛn dɛ Sunjɛ o tɛ se fɔlɔ tuguni ka daga nin mun kɛlen min filɛ nin a bɛ taga fan dɔ sisan fo k'a dɔn ko adamadenya tɛ tile kelen ko ye diɲɛ kuntala ka jan bunadamadenya don dɔ ka jan wa don dɔ ka so i ka jan don min i janto i yɛrɛ la wa i ka tɛmɛ don min i ka janto i yɛrɛ la se bɛ n ye min nin kɛ i t'a laban dɔn dɛ jɔn bɛɛ kan ka sabali makɔrɔ ka yafa kɔfɛ ne yɛrɛ bɛ yafa deli n buramuso fɛ
ka da kan n'i y'a seli nin bɛɛ la ne yɛrɛ nɔ b'a la n'i y'a seli yan du kɔnɔ a dira ne denkɛ ma